Maliyɛnw, Gerebu Haruna, ayiwa sa, Yabani yɔrɔ kabako, a ye makilan fɔɔnɔ. Alahu akbar! Aa, nin ye Gerebu sagaba ye. Ɛ, a mana tiso, makila bɛ bɔ a nun fɛ. Kabako don, maliyɛnw, a yɛrɛ ma nin ye sa. A y'a to de la sisan ni y'i da, Bɛnkɛ Umaru nana ka na busan fiyɛ kun ko fa de bɛ la ko Gerebu sagabaya ti ɲɛ yan dɛ. Ɛ, k'e ka taa deli la, e bɛ n'i da Yabani fɛ yen, n'i ma taa deli la, n b'i fa tigɛ ka bɔ i ɲɛ na sisan. Bɛnkɛ Umaru ko Haruna, i jɔlen bɛ de yan k'a b'i kɛ Haruna kan dɔrɔn. Haruna dimina dɔrɔn k'a minɛ dɔrɔn k'a tɛti k'a ten pɛrɛn pa ka sɔrɔ ka wuli ka boli sisan. Bɛnkɛ Umaru ko Haruna, e bɛ ne de ci, walahi n b'i sɔrɔ so, n bɛ bugɔli da e kan bi. A yɛrɛ yɛlɛma ni k'i da k'i yɛrɛ ka dilan sanfɛ i ko tɛbɛnjalan. Ne ko maliyɛnw, kabako don dɛ. Nin Yabani ka yɔrɔ ye Bamakɔ bɛɛ. N'i mago bɛ makilan ɲuman na, a kɛla makilan sugu o sugu ye, i bɛ Yabani contacter, i n'a bɛ ɲɔgɔn. Belebele ka nɛgɛjuru sira ye 84 7 17 32. N'i y'o kɔngɔ dɔrɔn, i n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ.